Balima Annokuma, très urgent. Balima Obi, lundi 15 juin 2026. Malien, on mène à révélation bas de Kaoyebi. Mouna, Assimi Gouta, Keleme Kaka, vidéo nous bla fambe, ou beka bo, Nathalie Nyang contrôle. Ou beka Mogolangolo bla kabo, ka Nathalie Nyang doya fambe. Trop c'est trop. Nathalie Nyang ma Assimi neni. Nathalie Nyang te Assimi contrôle. Mais maintenant, secret for Malien Bela Djelenganabi. Assimi Goïta a été toi ou tchamu minana bolo a été toi ou tchaim bladi Nathalie Dade Magarola comme Nathalie Donendou influenci barana kumana dien beba mais donc ou ka bo kala gauche il n'a pas ou ye ben le cerveau la gauche tugo amina ou bolo kubise ko ken Nathalie Nyamna ou bolo ku ye chokel buruja tugo amina ou bolo kubise ko ken Nathalie la ou ye personne que Niger activiste Kelema Farouka ka Nathalie Dogoya machite ka Farouka parce ou malolendo ku ga malo da tugo sa parce que ou ye Mali janfa ku kalekan janfa ka tubabu cɛ bila ka abasi nunu to kaso la o Nathalie da magali min kɛr'o la daga de wula sungala ma ye mais trop c'est trop Nathalie kumana siɲɛ kelen dɔrɔn de a bɛ semaine kelen bɔ Assimi Goïta ka activiste a ka wulu fatɔ nunu mais ne tigɛra Ibousi de la bi Malien ne tigɛra Ibousi la bi la ilaha illallah Muhammad Rasulullah ne tigɛra Ibousi la fo ka n ca kɔfɛ Ibousi i bin cogo jugwara i fagon cogo jugwara a ye Ibousi kumakan na mɛn a yɔrɔ la fɔlɔ après an bɛ don détail tɔw la an ɲa b'a la u bɛ ka Abdou Niang dɔw labɔ Abdou Niang de bɔra ka campagne kɛ Malien bɛɛ ɲɛkɔrɔ ko ni irisiw nana k'u bɛ mɔgɔ faga Abdou Niang y'o fɔ o de kosɔn an ka jɛ fɔlɔ an ka nin video lamɛn fɔlɔ Mali y'a wele fo siɲɛ 2 a ka na yan a ma sɔn ka na u y'a fɔ an ɲɛna u ye billet caman a ye mankan kɛ ko na k'u ye billet modèle min caman k'ale tɛ o mɔgɔ denni sugu ye quoi o y'a sɔrɔ an kun ye diɲɛ panafricaniste caman wele olu bɛɛ nana o cogo la Mali ko non ko fo ka taa ale bila avion damawɔrɔ dɔw la damawɔrɔ min tɛ damawɔrɔ bɛɛ ye damawɔrɔ ka damawɔrɔ ye avion kɔnɔ fo ka taa ale bila yen nɔ de bon finalement a nana mankanba k'o ko la bon finalement an y'an t'o la an ko mɔgɔ dɔ sɔrɔ min ko non ko problème foyi t'a la sa k'a ka ɲi sa ko u b'a géré ko u b'a bila avion damawɔrɔ ba la pour a ka se ka na ani tɔw kana fara ɲɔgɔn kan ja invité dɔw bɛ yan ja panafricaniste dɔw ja u daba fana ni ɲɔgɔn cɛ dɔw fana man di quoi panafricaniste dɔw bɛ yan ale bɛ k'olu kɛlɛ quoi ale ko non k'ale tɛ taa tuguni quoi parce que ko an ye dɔw invité an ka jamana kɔnɔ k'ale ni olu tɛ ɲɔgɔn faamu quoi donc k'a tɛ taa finalement an nana dɔn ko avion ko tun tɛ quoi et puis n tɛna dɔw tɔgɔ fɔ Mali kɛlen ka mɔgɔ dɔw bonya le fait que Mali ni dɔw gɛrɛla ɲɔgɔn na ale bɛ ka kɛlɛyaw la quoi a bɛ ka kɛlɛyaw la donc a bɛ k'o kɛlɛw fana kɛ quoi bon a n'a camanba de mais a bɛɛ tɛ se ka fɔ bon mais c'est là que an yɛrɛ nana faamu an ko mais donc dans ce cas là et puis n bɛna a kuma kuncɛ ni min ye a ye mankanba kɛ k'ale bolo banna quoi k'ale tɛ ka fɛn sɔrɔ ko anw kama ko ale bɛ ka kɛ musokɔrɔba ye k'ale mago bɛɛ sara k'ale tɛ se ka don a ka jamana kɔnɔ bilen ko ale k'a ye wari sɔrɔ fɛn o fɛn ko marabaa b'ale bolo k'a bɛɛ tiɲɛna bon o ye Assimi ka baara ye Ibousi hali bilakoro ka fisa ni e ye nin ye bilakoroya baara de a bɛɛ ni ka jaba bɛɛ Ala na kira cɛ ni bilakoro de bɛ nin kɛ minnu bɛ bilakoro minnu bɛ réseau kan n'u bɛ vidéo manu piyalen minnu quoi insiga denw de bɛ nin vidéo modèle kɛ quoi tu es trop grand pour dire des choses comme ça u bɛ ten de ni n'u kɛlɛla c'est-à-dire que fanga man kunna hali bilakoro ka fisa n'u ye bilahi taala bon bilakoroya jogo de b'u la c'est la pire vérité que j'ai vue ni n'u kɛlɛla dɔrɔn u bɛ taga vidéo manu na bɔ i ye mun kɛ i ma mun kɛ u b'a nɔrɔ i la u ma se ka mɔgɔ kelen mun kɛlɛ k'a kɛlɛ maliyɛnw ka tigɛ la o ne de ye u tɛ se ne la parce que nin ye hɔrɔn kolon de ye ne tigɛra nin na bilahi ne tigɛra hali bilakoro basa fagala o ka fisa ni Ibousi ye bi i ma de bin cogo jugwara e fagon cogo jugwara e de bɛ k'i cɛsiri musoba kɔrɔ kama vidéo kelen tɛ vidéo fila tɛ kuma bɛɛ i bɛ bɔ kuma bɛɛ o kuma la kuma Nathalie Niang bɔra ka kuma kelen dɔrɔn de fɔ o kuma kelen kuma tɛ ka ban a kuma tɛ ka ban parce que aw ka laɲini ye mun ye an b'o de sɔrɔ mɔgɔ si tɛ kuma u ye nin kelen de kɛ Ben le cerveau la k'o tɔgɔ tiɲɛ ta ka diɲɛ bɛɛ labɔ compte la ka diɲɛ bɛɛ labɔ docteur Choguel Maïga compte la a bolo k'a bɛ se ka Nathalie bi yan non Nathalie daji ka fisa ni aw ye
donc k'a fɔ aw ɲɛna ni ne tigɛra ni cɛ in na o ye nɔ Bibusi ne tigɛ i la a tilala ka fɔ tuguni ko Nathalie Niang delila ka taga Guinée Bissau président k'ano ye ɲɔgɔn ye mais a n'o ka ɲɔgɔn ye Guinée Bissau président ni Assimi Goïta ma deli ka ɲɔgɔn ye wa k'a bɛ ka muso tɔgɔ tiɲɛ o ka ko kɔrɔ minnu tɛmɛna a bɛ ka taa don olu la nin ye bilakoroya baara de ye nin tɛ hɔrɔn parce que tu sais i m'a yɔrɔ to ani ne ni Assimi ma se ka bɛn bon o jogo de ye nin sabu b'i kɛ mɔgɔnin de mɔgɔ b'i yɛrɛ kalama i tɛ to a ko a ye Nathalie Niang invité ko Nathalie Niang ma na Nathalie Niang bɛna mun ɲini aw ka fɛn na Ibousi depuis quand toi t'es devenu panafricaniste i tɛ panafricain ye Boubou Mabel tɛ panafricain ye Abdou Niang tɛ panafricain ye aw si tɛ panafricain ye Assimi ka viromani fɛn fɛn bɛ ka bɔ ka défa bɛ a si tɛ panafricain ye i ma panafricain ba si tɛ n'a bɔra Franklin na ɲɔgɔnna sinu na panafricain ba si tɛ sɔnna ka na Kémi Séba ye Mali depuis ye bɛn minɛ Kémi Séba ma sensu Mali kɔnɔ aw ko Nathalie Niang gana ngo fɛn minnu ye kelen olu de bɛ taa ɲɛ aw ko Nathalie Niang ni aw ka jɛ Assimi Goïta coup d'état kɛ Assimi Goïta bɛ yɔrɔ min na bi Assimi minnu Mali journaliste minnu tun bɛ Faransi sɔrɔsiw publicité kɛ ng'olu de Assimi Goïta ka communicateur ye bi o ma Nathalie ye dangaden n'a bɛna ɲagami aw la de ya Nathalie t'a dɔn aw kɛlen bɛ ka mun kɛ aw bɛ kurutu nana aw bolo ko Nathalie t'a bɛɛ kalama i m'a ye général Tiani tɛ ka sɛgɛ ci ka k'aw la u tɛ ka Nathalie kɛlɛ dɛ u bɛ général Tiani de kɛlɛyɔrɔ ɲini na u bɛ k'o munumunu ni fɛn fɛn kɛ général Tiani ni Algérie ka di bi o de mɔnɛ b'u la bi dɔwɛrɛ tɛ dɛ u mɔnɛlen bɛ parce que Tiani ni Algérie ka di mɔgɔ ni u ye Imam Dicko kɛlɛ ko taara Algérie mais général Tiani filɛ Algérie u ma fɛn fɔ ma n'u y'o fɔ dɔrɔn AES ko bannen n'u bɔra don o don n'Assimi ka filima n'u bɔra don o don k'u bɛ général Tiani kɛlɛ don o don o ye AES ko de bannen u bɛ ka siran o de ɲɛ u bɛ k'u munumunu de lasidenya la cɛ muso b'a fɛn k'aw la dɛ aw bɛ ka général Tiani de kɛlɛ ko fo ka Nathalie bila kɛlɛ yɛrɛ kunbɛn de filɛ tan Tiani tɛ ka sɛgɛ ci ka k'aw la wulu bɛ wɔwɔ ci awa sugu fiyɛ bɛ jɔ aw bɛ ka wɔwɔ ci la aw fɛn fɛn bɛ ka bɔ ka kuma yɛrɛ Tiani yɛrɛ t'a dɔn aw bɛ ka mun fɔ yɛrɛ mɔgɔ mun bɛ se ka bɔ ka kuma Tiani kan o mɔgɔw bɛ yen olu m'o sɔn k'i da don nin ko in na aw bɛ ka Abdou Niang mun ta ka bɔ o sankɔrɔ ta ni Burkina komi fɛngɛ ɲɛfiyɔntɔn dɔw bɛ capitaine kɔ peut-être o saganin dɔw bɛ yen peut-être olu bɛ se ka Abdou Niang suit sinon mɔgɔ ɲɛnama si tɛ Abdou Niang suit bɛɛ b'a jogo dɔn bɛɛ b'a jogo dɔn est-ce que tu vois aw ko de aw si tɛ panafricain ye aw tɛ hɔrɔn ye a mɔgɔ fɛn fɛn bɛ ka bɔ Mali kɔnɔ bi ka dɔ fɔ Nathalie Niang ma a si ma panafricain kɛlɛ kɛ a si tɛ panafricain ye aw a b'a ni hɔrɔnya cɛ parce que ale a ka kalan wagati min na Nathalie Niang wuli ka et puis u bɛ fɛ ka yira de ko Nathalie Niang ye wari deli ko Assimi ban ka wari di ko dɔ to ko bɛ k'u kɛlɛ n'i bɔra nin ye bilakoroya de quoi nin ko nin ye ne faga de quoi Nathalie kɛlɛ kun tɛ dɔ wɛrɛ Nathalie kɛlɛ kun parce que Tiani ni Algérie ka di n'olu ni mɔgɔ man di e n'o tigi kana diya Burkina de b'aw suit bêtement sinon Niger t'aw suit ala a ye Choguel gɛn don min na n ko Burkina de tugura aw kɔ Burkina de y'a ka télévision so labila ka taa nkalon bɛɛ tigɛ Burkina télé la capitaine d'aw suit sinon Tiani b'a yɛrɛ kalama o Tiani b'a yɛrɛ kalama o i m'a Tiani bɛ taa Algérie ya Tiani m'a la o lamɛn yɛrɛ an ka ni a yɛrɛ bolo est-ce que AES yɛrɛ bɛ yen bilen parce que aw ko mun bɛ k'aw faga ni a bɛ kulela wagati na ko Algérie bɛ Kidali minɛ na o wagati kelen Algérie ka ministre yɛrɛ bɛ Tiani fɔ o bɛ buru ni kafe dun na Tiani ni Algérie ka di i b'a ko bɔngɔni kalama o bɛɛ mɔnɛ b'aw la aw ko mɔgɔ ni Algérie a y'a ka jamanadenw kɛlɛ aw ka jamanaden fɛn fɛn ni Algérie kɛra a y'a bɛɛ kɛlɛ mais aw tɛ se ka Tiani kɛlɛ ko bo ka fɛgɛ yɔrɔ ma a bɛ kari yen de Tiani ni filɛ nin Tiani taara ka taa fɔ tuguni Algérie ko Algérie tile kelen ma jamana si ci ni malien dɔ de kun ye o kuma fɔ Algérie aw kun b'o bɔ journal la aw lasi den ninnu aw tɛ kuma Tiani taara fɔ Algérie ka Algérie ko k'a jɛ a y'a mɛn aw ma kuma aw tɛ se ka kuma fana ko bo ka fɛgɛ yɔrɔ ma a bɛ kari yen de aw lasi den ninnu aw de bɛ bɔ bi k'a bɛ dɔ fɔ Nathalie ma aw tɛ ka Nathalie kɛlɛ dɛ aw t'a dɔn a bɛ discussion min tigɛra Assimi Goïta ni Tiani cɛ Assimi b'o dɔn Assimi mɔnɛ ko jugu de nana aw ma maa si t'aw suit aw kɛra gɔn kilenabila de Burkina peut-être Burkina de bɛ k'aw suit aw ka bêtises la mais Tiani b'a yɛrɛ kalama Tiani n'aw tɛ kelen ye koyi aw ka na AES ko in kɔni ni aw ka na AES ko in ka di dɛ
awo Algérie de be ka dugu cɛ Algérie ra Niger kadi o de mone bawlaw awo Algérie de be ka iya da galibe Algérie Amadou Koufa be Algérie a yɛrɛ o fɔ aw imam diko bali ko tɛ se manda ko parce que ko taara Algérie oh mais général Tieni o taara Algérie ka taga tile fila yɛrɛ kɛ Algérie ka zamɛ dun ka malokɛni dun k'i da ka sinɔgɔ Algérie ka tila k'a fɔ Algérie président ma k'o ye président ɲuman de ko ba deli ka bi jamana si kɔnɔ k'a sɔrɔ aw bɛ ka mun fɔ Tieni taara ka togo contraire fɔ ni malien dɔ de kun y'o kɛ i kun bɛ wulu fatɔ ninnu bɔlen fan bɛɛ wowonci la fasoden jugu de don ha ni tere tɔrɔ ma u ma bɔ u b'a dɔn n'u bɔra Tieni kama dɔrɔn o AES ko de bannen pepepepepewu parce que Tieni tɛ maa ka bilakoroya la dɛ a b'a ka bilakoroya k'a ta lase Tieni ma n'a y'a lase Tieni ma don o don o AES ko bannen Tieni ye mɔgɔ min ye Tieni n'aw tɛ kelen ye dɛ Tieni tigɛlen don Assimi na de mais a t'a fɔ de Tieni tigɛra Assimi ni tigɛra mɔgɔ la i tɛ kuma o acte b'a yira k'i tigɛra mɔgɔ la parce que Tieni tigɛlen de don aw la e ma Tieni a bɛ ka Algérie la gosi wagati min na wagati la n ka attaque kɛra ko Sadio sara a bɛ kuli la Algérie d'a kɛ a taara journaliste bila ka taa kuma télé la wagati la o wagati kelen Algérie ka ministre Niger ministre des affaires étrangères taara Algérie aw dun tɛ taa Algérie aw ni Algérie man di mais Niger n'a ka di a ko kɛ ni filɛ Niger n'a ka di awa Irisiw fana ni Algérie ka di munna t'a fɔ k'a tɛ Irisiw ka ko la Irisiw ka avion min ɲɔgɔn ma deli ka feere maa si ma o y'a feere Algérie ma munna t'a fɔ k'a tɛ Irisiw fana fɛ k'Afriden inconscient malhonnête ninnu aw bolo ko mɔgɔ b'a aw ɲɔgɔnna si de yan ne kɛlɛ et puis ka dɛsɛ ka ɲina Mali bɛ ka ci Bamako encerclé don dugu bɛ ka minɛ u dɛsɛlen b'o la k'i ɲɛsin mɔgɔ kɛlɛ la k'i ɲɛsin musobakɔrɔ kɛlɛli la muso tafetigi k'i ɲɛsin o kɛlɛli la Ibouchi hali mɔrɔrɔ ka fisa ni e Ibouchi e fago na bilayi talahi e nɔ a bɛ fɔ nama ko fago.com tout ne tigɛra Ibouchi la i bɛ ka bɔ muso kama ala t'a dɔn ko fiɲɛ wulila a bɛ ka muso piyapiyalen muso kiri karamu na bɔ k'olu ka bɔ ka mɔgɔ bɛ ka bɔ ka Nathalie attaquer hɔrɔn kolon den fila tɛ tɛmɛ o kan mɔgɔ bɛ Mali kɔnɔ k'a bɛ ka bɔ ka Nathalie attaquer a bɛɛ mɔgɔlankolon de a si tɛ hɔrɔn ye a si ma Banafirikɛ yɛrɛ tɛ bɔ ka Nathalie kɛlɛ parce que Nathalie y'aw dɔn de ka tigɛ aw la Nathalie y'a dɔn Assimi Goïta ye kurutu de kɛ aw ni Faransa kɛlɛ ni ne tun bɛ baara kɛ aw bolo ko mɔgɔw ta ka ko kalama aw ni aw bɛ révolution aw tɛ révolution na o Nathalie y'a dɔn k'aw tɛ révolution na général Tiani y'a dɔn k'a tɛ révolution na o tɛ ka Nathalie kɛlɛ dɛ aw bɛ ka Tiani de kɛlɛ aw fuwaridenw n'a adalen b'a la a ye bɔ a ka général ta tɔgɔ ma Assimi ka vidéo mana bɔ don o don k'i attaquer Niger président na don o don o y'a seko de bannen aw bɛ k'a ka conseillère de kɛlɛ walasa a k'a bila aw ka stratégie y'o de parce que aw diminen bɛ Tiani yɛrɛ kɔrɔ mais aw tɛ se ka fɔ Tiani ye mun kɛ ni mɔgɔ y'a kɛ aw b'o tigi haramu a y'a kɛ wa aw bɔ ka fɛn bɛ kari yen de dɛ ala sagaw sago aw ka ko dama tɛmɛna quoi don o don matin midi soir Nathalie i n'a fɔ a ye ko dɔ de k'aw la cɛ a ye sangaba de di Nathalie ma bilayi mɔgɔ taara aw mana bɔ Nathalie kama chaque fois ni mɔgɔ taara Nathalie ka vidéo kɔrɔ a bɛ taa ko mais k'olu ma kojuguya kɔnɔ Seydou Oumar ye Nathalie ka vidéo bila ka page sanfɛ a ye taa commentaire lajɛ olu n'a b'a dɔn k'aw tɛ den ɲɛnamaw ye aw tile kelen aw kɛra panafricain de jumɛn Abdou Niang ye mun fɔ ni sɔrɔsiw ma Nathalie bɛ se ka fɔ Abdou Niang ye mun fɔ ni sɔrɔsiw ma Nathalie tɛ se k'o fɔ parce que sɔrɔsi minnu don ma barika bannen de don Abdou Niang ye mun fɔ Assimi ma Nathalie tɛ se ka fɔ a ma Abdou Niang ko ni sɔrɔsiw ye kasobon fɛngɛ u ye marifaw dakari n'a y'o bɛɛ fɔ Abdou Niang ye mun fɔ ninnu ma jɔn bɛ se ka f'u ma mais ko maa mun don barika t'u la quoi parce que n'i ye fanga di dangaden ma maa mun b'a fɛ a t'o fɛ awa jamaden tɛ ko laban ne bɔra kuma la